Kunu 20h comme ça. Bon, Denis Dogoni nana kabo sugula. 20h comme ça, 20h moins 10. N'allez sugula ɲɔgɔn fɛ. An donna so kɔnɔ ka taa an da yɔrɔ la. Ka taa minɛnw bila yen nɔ. Ne nana ka n ka saki bɔ. Ne kun taara école la directement. Ne nana ka taa n ka saki bila ka segin ka na. Cɛkɔrɔba ka n ka dumuni kɛ. N ko non, n ko ne falen don tan. Bon, a ne jagoya ne ye fitinin dumu quoi. Ne tilalen dumuni na dɔrɔn ne ye n tɛgɛ ko ka bɔ kɛnɛma. Ne bɔra kɛnɛma ka taa n sigi kɛnɛma. Bon, presque fo 20h, 21h moins comme ça. Directement ne me don so kɔnɔ. Ne donna so kɔnɔ. N bɛna ɲɛgɛn na ka bɔ ɲɛgɛn na ka tilen ka taa n si so kɔnɔ. Ne donna dɔrɔn ne ye n ka ceinture bɔ k'a dɛn. Directement ne ye n sigi ka n ka adapteur ta k'a don n ka téléphone na ko n bɛna film dɔ lajɛ quoi. Directement o kɔnɔna la sisan ne ye n sigi n bɛ film lajɛli la 3 minutes comme ça n tulo bɛ kulekan na quoi. Fan bɛɛ mɛna kulekan bɛ ka bɔ quoi. Ne ko est-ce que ko dɔ tɛ kɛnɛ ma. Bon, directement ne bɔra o de la. O y'a sɔrɔ musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba jɔlen bɛ yan nɔ. Musokɔrɔba b'a fɔ cɛkɔrɔba ye ko ale ka taa ko parce que o man kɛnɛ quoi. Ko kana taa wa. Marifa b'u bolo quoi. Bon, cɛ 3 dɔ dɔn. O cɛ 3 ninnu. Bon, tonton nana dɔrɔn ale ni mɔgɔ ninnu ye ɲɔgɔn fɔ kɛnɛ ma sisan dɔrɔn directement a donna so kɔnɔ. A donna so kɔnɔ a ko a muso ma ko o ji d'ale ma k'i min. Bon, ji dilen a ma k'i min. Entre temps dɔrɔn u 3 nana dɔrɔn u kari ka don so kɔnɔ. U 3 nana ka don so kɔnɔ tan dɔrɔn kelen ye da parce que a ma se k'a sɔgɔ quoi. Ale tora da la quoi, vitre la. Bon, ale tora o fɛngɛ mɔgɔ kana dɔn quoi. Donc fila to ninnu san olu taara ka taa essayer k'u b'u agresser quoi. Ma bon, tanti aw donna dɔrɔn tanti ko dɔrɔn aw ye jɔnni ye tan dɔrɔn pif aw y'o gosi. O donna so kɔnɔ. Ya o donna so kɔnɔ, o b'a sɔrɔ a denmuso fɔlɔ o tun bɛ yen nɔ. Bon, tonton ko fɔlɔ ko a ye n to yen nɔ, a ye n denw to yen, a ye muso to yen. A bɛ mun nɔfɛ a y'a fɔ n ye. Directement denmuso taara ka taa saki ta ka na d'u ma. Saki dil'u ma sisan a ko tugun ko hali n'u bɛ denmisɛnnin na ko tan quoi. Denmisɛnnin fɔlɔ in ale de ko tan ko hali n'u bɛ du papier de nɔfɛ k'a b'a d'u ma. Parce que jɛna sen ka bana fɔlɔ o ko ninnu action tournera quoi. O kɔfɛ sisan o kuma ɲɛfɔlɔ ninnu kɛra sisan Denis y'a essayer ka taa fenêtre la quoi. Ka kule quoi. A essayer ka mɔgɔw wele. U y'o mankan mɛn sisan Denis y'a essayer k'a bɛ bɔ. A ye balle kelen ci. O ye balle kelen ci sisan dɔrɔn a y'o sen forotter quoi. A senkɔnɔni. Donc a y'o forottelen sisan o tura o fɛngɛ la tan. An tɛ taa ne nana dɔrɔn ne nana n jɔ da la. Ne ɲɛ b'u la yen nɔ. Bon, ne bɛ ka ɲininkali kɛ ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn min bɛ yen nɔ fɔlɔ ne hakili la kɛlɛ de b'a la o. Ma ne nana dɔrɔn ne bɛ ka ɲininkali kɛ ko mun bɛ yen nɔ. Mais mɔgɔ tɛ ka ne jaabi quoi. Directement ne bɛ fɛn vitre gun quoi. Ne y'a gun siɲɛ 1 ka gun siɲɛ 2 n ko cɛ ka dayɛlɛ. Ko n'a ma dayɛlɛ n ko n bɛ vitre ci sisan. Bon, an b'o cogo la dɔn dɔrɔn u 3 bɛɛ bɛ ka bɔ. Bon, premier temps in y'a essayer ka bɔ dɔrɔn piscine passerelle dɔ b'an fɛ o filɛ ale ma o sɔrɔ. Bon, filanan y'a essayer k'a bɛ bɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ a taara pelle ta o tuma na. Donc a ye pelle gosi o kun. A y'a gosi o kun yɔrɔ min na dɔrɔn o tiritulila ka bin. Donc o binnen sisan sabanan bɔra sisan. Sabanan bolo o y'a sɔrɔ arme b'u bɛɛ bolo. O tiritulila ka bin sisan dɔrɔn o de k'a bɛna marifa bin n'a bolo quoi. K'a bɛna marifa ta cogo min na. Bon, fini passerelle in taara i sɔn jɔ marifa in kan sisan. Directement ka marifa in ta. Marifa in bɛ ka ci a yɛrɛ ma. Ale ye marifa in ta cogo min na komi a bɛ jama la. A ye marifa in ta ka taa fili kɔfɛla la. I m'a ye. Bon, sabanan in sisan o taara bin dɔ in fana na quoi. O binnen dɔ in na sisan dɔrɔn ne ye fara ne y'o gosi. Ne y'o gosi yɔrɔ min na o taara gun kɔkɔ la. Parce que a binnen don kun na o tuma na. A taara gun kɔkɔ la yɔrɔ min na a y'a essayer k'a bɛ wuli. Marifa b'a bolo tuma na. Fini passerelle in nana tugun. A y'a sɔrɔ cɛ in b'an bolo o tuma na. Ne tonton bɔra o tuma na. Ma jama cayara jɔn in ma mun yɛrɛ ne tun bɛ ka mun bugɔ yɛrɛ. Jama cayara ma bɛɛ bɛ ka bugɔ. Ne tonton yɛrɛ nana ale tun bɛ ka mun na. Ale yɛrɛ tun ye k'e kunkolo don a kaman kɔrɔ. Bon, sisan ne ko a ma k'ale ka to yen nɔ a ka taa o ma. A ka to yen nɔ ale ka bɔ yen a ka don so kɔnɔ. I m'a ye wa? K'a ka don so kɔnɔ a ka taa o ma. Bon, cɛ tora ne bolo tan. A kan bɛ ne bolo. I m'a ye? Ne bolo yan yɔrɔ bɛɛ kɛra joli ye. Parce que fini passerelle in nana a ye marifa mun n'ale waati min na a ye o gosi cɛ kunna. A y'a gosi a kunna a kun joginna. Directement a tila tun ka fɛn in ta tugun pelle in ta tugun ka na gosi filanan in kan tugun.
a kun bana de b'a kɔnɔ bon sisan ne ye to la sisan o to bɔra bon ne y'o fɔ tonton ɲɛna ale bɔra yen nɔ dɔrɔn ne hakili ale taara so kɔnɔ mais ale ma taa so kɔnɔ ma ale bɔra de bon fo fini paselen de ko sisan ko ne tonton taara min ma olu bɔra kɛnɛ ma sisan bon o y'a to ne ni jɔn ma yen nɔ quoi ani petini damadamani bɛ yen nɔ quoi ma bon ne o y'a sɔrɔ cɛ bɛ ne bolo ne ye n bolo tigɛ kɔnɔni 2 don a gorge yɔrɔ la ka essayer ka ninakili tigɛ a la quoi bon ne y'o kelen sisan ne mɛnna o la dɔrɔn a y'a essayer ka bin a yɛrɛ la bin quoi a binna o position na a tura dalen o na a kun dalen don joli bɛ ka jigin a kun na ma bon ne o y'a sɔrɔ ne tigɛ bɛɛ kɛra joli ani kunkolo yan yɔrɔ parce que n y'a tɛtɛ ma bon o kɔfɛ sisan dɔrɔn jɔ wɛrɛw bɔra blanchisseur mun tun bɛ fini passe kɛ quoi ale taara olu taara nin san mɔgɔ 2 de nana kɔfɛla la tugun bon ka na kelen donna o dontɔ dɔrɔn a ye bali ci a ye balikun kelen ci 2 3 minnu tun bɛ ne kɛrɛfɛ u bɛɛ bolina ka na don so kɔnɔ directement olu donna so kɔnɔ ne tora jɔlen a ka jɔ in kunna yen nɔ a ko ne ma bɔ yen nɔ k'a bɛ ne faga san ne ko n faga n ko mɛ n tɛ bɔ yen i y'a ye bon sisan ne n'a b'o discussion na sisan ne tun bɛ ka préparation ta kama parce que ne y'a miiri a ka marifa bali kisɛ banna quoi i ma directement ne tun bɛ ka n ka préparation ta kama mun dalen don ale y'i kuru cogo min na dɔrɔn pif a bolila ka bɔ cogo min na dɔrɔn ale o y'a sɔrɔ moto jɔlen bɛ kɛnɛ ma dɔrɔn u nana dɔrɔn ka taa ca ninnu na dɔrɔn ka fili moto sanfɛ u sigi moto sanfɛ dɔrɔn vip u taara o y'a sɔrɔ tɔw bɛ kɔfɛla la u bɛɛ taara ten o cogo la ne bolila ka bɔ ne ye biriki dɔ ta ma dali ne y'o ta cogo min na dɔrɔn ka cɛ k'o bun ma ta ne y'o bun ma cogo min na o m'u sɔrɔ bon ne y'a essayer o y'a sɔrɔ ne tanti bɔra k'u ye n den faga bon ne hakili la n ko denmisɛnnin fɔlɔ in de dɔn quoi ne bolila ka don so kɔnɔ ne donna so kɔnɔ dɔrɔn ne taara bɔ denmisɛnninw ka so kɔnɔna la ma mɔgɔ si sɔrɔ yen nɔ salon kɔnɔna la ma mɔgɔ si sɔrɔ yen nɔ ka taa bɔ u ka sojan kɔnɔna la ma mɔgɔ si sɔrɔ yen nɔ i ma bon ne fana bolila ka bɔ tugun sisan ne bɔra kɛnɛ ma ne ma mɔgɔ ye carré kɔnɔna yan yɔrɔ la fo carré dɔ in kɔnɔna la i y'a ye bon ne bolila ka taga nin cogo la ten ne ɲɛ bɛ n tonton dalen na i y'a ye o y'a sɔrɔ k'u ye bali k'a la directement ne ye n boli ka na n bɛna mobili ta ne nana don so kɔnɔ ka mobili clé ɲini ne ye mobili clé ɲini ne ma mobili clé ye o y'a sɔrɔ denmisɛnnin fɔlɔ bɛ so kɔnɔna la o datugulen b'u dala yan ne nana ne y'a wele sisan n k'a ka na yan nɔ a nana n k'a ka taa clé di ne ma a taara an donna ɲɔgɔn fɛ an taara sojan kɔnɔna la a taara clé sɔrɔ den a ye clé bɔ ka di yan a ye clé di yan dɔrɔn ne ye mobili ta o cogo la ne ye mobili ta dɔrɔn ka taa n'a sɔrɔ a clientè dɔ bɛ yen nɔ o n'a ka mobili kun jɔlen bɛ yen nɔ quoi u y'ale dɔn yɛrɛ mobili kɔnɔ yɛrɛ donc da tugunen kɔfɛ o y'a sɔrɔ ni da bɛ ka tugu dɔrɔn ne bɛ ka jɔ donc an ye ɲɔgɔn poursuivre ta ka taa hôpital du Mali la i y'a faamu bon an taara hôpital du Mali la an donna cour kɔnɔ taara u y'a bɔ k'ale don urgence la u y'a don urgence la bon ne ye mobili jɔ dɔrɔn ne nana dɔrɔn paraf ka na jɔ ne jɔlen kɔfɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔw jɔlen bɛ dɔw bɛ fɛ ka don o tuma na bon u ko bon ko ne tonton dɔ ko ne ka don docteur ko tan ne donna kɔfɛ docteur ye ne ɲininka a tɔgɔ la ne y'a tɔgɔ f'a ɲɛna a ye ne ɲininka a fa tɔgɔ la ne y'a fa tɔgɔ f'a ɲɛna ka n ɲininka a ba tɔgɔ la n y'a ba tɔgɔ f'a ɲɛna ka ne yɛrɛ tɔgɔ ɲininkali kɛ ne ye n tɔgɔ f'a ɲɛna ka n jamu f'a ɲɛna cogo min na a ko ko ne tonton dɔ don ne ko ne tonton yɛrɛ dɔn ne ko yɔrɔ min na ko ne tonton yɛrɛ dɔn cogo min na k'an bɛ yɔrɔ jumɛn ne ko k'an bɛ Kayi n ko Keɲeba région quoi Keɲeba cercle k'an bɛ Keɲeba yɛrɛ ville kɔnɔ i y'a ye ko ne tonton dɔ ne ko ne tonton dɔn a y'o fɔ siɲɛ 2 sabanan yɔrɔ dɔrɔn ko non ko ne tonton ni nimana i m'a ye bon nin yɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la ne ko masa Rahamani a ye ko de kɛ bi a ye koba de kɛ o don masa bon mun yɛrɛ digira ne yɛrɛ la bani ninnu mɔgɔ kelen ma sɔrɔ a la quoi i y'a ye bon ne kun jɔlen bɛ mun kelen kunna mɔgɔ 2 fana nana k'u bɛna ne agresser o la bon tiɲɛ na ne yɛrɛ tun bɛ ka proposition ta mun na jɔ bolila cogo min na dɔrɔn ka taa k'i pan k'i sigi moto la bon o yɛrɛ de ma se ka to tun ne la quoi tiɲɛ na i ma bon tiɲɛ na ne bɛ mun fɔ Mali sécuritéw ye comme armée quoi u ka proposition ta parce que nin filɛ mois kelen kɔnɔna la ka 3 direct ka mɔgɔw faga bizarrement comme ça tiɲɛ na ne bɛ mun fɔ armée ye n'u ma sécurité renforcer tiɲɛ na a man ɲi insécurité bɛ Mali la trop
ala an kun bɛ hôpital di Mali la olu ko an ka bɔ ko insécurité bɛ yen nɔ k'an ka bɔ i ma bon tiɲɛna bon n'a fɔra ko armée bɛ yen nɔ u bɛ ka anw de sécurité u bɛ k'an de sécurité mɔgɔ minnu bɛ ka faga dɔw bɛ ka sɔrɔ olu tɛ ka faga ɲɛ tɛ ka dɔn olu ka ko la han normalement mɔgɔ min mana mɔgɔ min faga i mana mɔgɔ faga normalement n'i minɛna i bɛ faga de diyagoya hali k'a fɔ intervention yɛrɛ foyi t'a la ni mɔgɔ min dɔn komi policiw bɛ enquête kan n'a ka enquête banna dɔrɔn a y'a faga direct i ma bon ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye bɛɛ k'i yɛrɛ ka sécurité ye quoi parce que vraiment armée filɛ sisan bɛɛ kungo gɛlɛyalen don i yɛrɛ ma sisan u tɛ ka sécurité tɛ ka kɛ Mali la sisan quoi tiɲɛna ma sécurité dɔgɔyalen don sisan trop insécurité yɛrɛ de bɛ Mali la ma bon ne kɔni b'o fɔ n balimaw ye tiɲɛna ala k'an kisi a ɲɔgɔn ma ala ka nin k'a laban ye aussi